ويل لأجلافه أصوه بجهله وقد كان أرى الناس بهم لإلهم فخرنا بعيسى وفاه بذله زعينا به فقرا على الناس كلهم فليس لنا بالأرض قرن وارث. Kalau gini sama, ala kan bɛ ko ɲɛni kunna. An ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ka bonya kɔnɔna na ka foli kurakuraya ka se bɛɛ ma. Kuma ɲinini kɔ kumatigiw fɛ. Ka bonyamasigi kɛ bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kuma min donna an da n'o ye an ka maakɔrɔbaw ka kuma ye k'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔba fila ma dugutigi fila min b'an ka baara n'o ye Badime Sila ye Kalakɛ ani Batukunɛ Sila Barawuli. Maa kɔrɔ fɛ di kɛnɛ kan k'u ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma. Barawuli autoritéw fɛn min ye an ka ɲɛmɔgɔbaw ye cercle tɔgɔ la parce que cercle bɛɛ de b'an fɛ yan bi. Commandant ba tɔgɔ la ka foli lase bɛɛ ma ka foli kurakura ka ɲɛsin an ka mɛrilakaw ma. Dugu o dugu n'o sen sera kɛnɛ kan yan nɔ k'u ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛɛ bisimila Barawuli yan. An tɛ se ka ɲina fɛn min kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'o ye an ka marécage mɔgɔw ye comme n b'ale bɔra k'a fɔ an ka lajɛ in kun yɛrɛ ye anw fɛ Barawuli an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn dɔn a kana to an taara fɔ ɲɔgɔn na ka taa fɔ ɲɔgɔn na ten dɔrɔn an ka se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen an bɛɛ cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka se ka ɲɔgɔn dɔn nin ye karisa ye jɔn don ka bɔ dugu jumɛn na an dɛsɛlen don yɔrɔ caman an ka se ka fara ɲɔgɔn kan Ala y'o latigɛ bi an bɛ foli kɛ ka tanu kɛ Ala ye Ala y'o bi don jira an na an ka marécage yɛrɛ ɲɛmɔgɔbaw fɛn minnu ye waliyali kɛ minnu ye ŋɛniɛsiri kɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Silarakaw Dugulakaw Sigilakaw a bɛɛ gori k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka se ka jɛ ka baara kɛ o ɲɛmɔgɔba Ala y'olu fana don an gɛrɛsɛgɛ la a n'a ka délégation mɔgɔbaw u bɛɛ nana u bɛɛ sera kɛnɛ kan yan nɔ an bɛ foli lase u fana ma Barawuli bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Folikalama ye jumɛn ye ani kumakalama an ka kuma sigi la o de ye ko ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fana fɛ Barawuli kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye an nisɔndiyalen don n'an k'an bɛ kuma ka tɛmɛ a bɛ tɛmɛ kojugu mais an kɔni an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye an ye fɛn min ye kɛnɛ kan bi a bɛ wasa bɔ donc ka foli kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka dugawu kɛ bɛɛ fana ye fɛn fɛn sera kɛnɛ kan yan nɔ Ala k'an bɛɛ ɲuman segin ka se an ka denbaya la fɛn min ye kɛnɛ yɛrɛ ɲɛnɛmayali kɛnɛ in a tali a fanga a sɔrɔ hakili ɲuman ani kɛnɛ Ala k'o sabati an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la an ka se ka bɔ hɛrɛ la ka taa an ka somɔgɔw sɔrɔ hɛrɛ kelen kɔnɔna na hakɛtɔ b'o la sala Mahamadu merci. A nafa bɛna sɔrɔ mɔgɔ sodi o kɛ ntaron kunuya o ka mamu dugu ba ne bɛ kini o imam kɔrɛ ma o do min na ayiri o ma tɔ président pesu o wa a kana kuini pesu tɔgɔ de inshallah alo dumi saba ka fare ka ma sala rasul o yi gara akiri ni mɔgɔ bɛ kini de bɛ su gari ayi ka to ye da dugu fɛn bɛɛ nana kɛnɛ in kan an b'a laɲini bɛɛ fɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen dugu tɔgɔ la parce que balimaya ko de don dugu bɛɛ ka wuli k'i présenter ani folikan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen nɔ k'a ɲɛfɔ an kɔni an ye o programme boloda a bɛ di bɛɛ ma kelen kelen kɛrɛnkɛrɛnnen na an y'a dugu fɔlɔ min kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan yan nɔ o ye Sanadɔkaw ye Sanadɔ mana bɔ an bɛ Tigangɔnakaw wele dugu nana tuguni an b'a fɔ ten nɔ pour que bɛɛ k'i labɛn folikan kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni bɛ yen nɔ a ka se ka ɲɛsin bɛɛ ma yanni an ka kuma di an ka kumatigiw ma ani ko yɛrɛ dɔn b'an ganaw ma inshallah Ala k'an bɛɛ saba ma merci bien. Ni Sanadɔ labɛnnen don an b'a fɔ Sanadɔkaw kana u ka ɲininkali kɛ inshallah. An bɛna kuma min na maa tɔw kun bɛ kɔfɛ wa Ala kɔni ye latigɛ kɛ anw maa fila ye maa tɔw kɔ a bɛ se ka ɲɛ kɔfɛ u bɛna kɔfɛ o la nin kɛnɛ in ka yan bi an bɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw ye o foli de ye an nisɔndiyalen don fo ka taa fɔ an nisɔndiyalen don ɲamakulu fasugu yeli anw fɛ yan k'o ye anw nɔ ye y'an siɲɛ fɔlɔ y'a kɛnɛ kan an bɛ denmisɛnw fɔ minnu taara yɔrɔ la yen n'o ye Sori n'a ka taamaɲɔgɔn ye dugutigi y'a bila ka taa u fɛ yen ka taa ci ɲɛfɔ an ye don min ale bi cɛ an nisɔndiyara kojugu wa a don ni bi cɛ an bɛ tɔnsigi la tɔnsigi fana kɔnɔna na an y'a faamuya an ye ko dɔw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛla ye nka ni zen da a ma suda
barki foro nan dele tarata nga sugu no tsa lai aywa ala misay koyo ko labe ko juma kara koyo aya bi kara ni wala amasaka yo soro ka na fulwera dinga mo kana beni jamay dum wona ni so jene do bi ka beni awi vraiment mi ala fu ka ala barkata min ngene soro la wodi do assalamu alaikum mera to ka mudi silla alhamdulillah be hakko ni ka wasalamu la ka sigura tsa lai aho mo flado ale la tiki sillay ale be sekbala ho da be sanu fe kon krengere na me sanu de fo pour ka tika don ci ko bina woni do ala sabo sabo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ame yoromin yampi wibroliye ami foli ni baroli ka uma kera ni ano ari mooma bora du min na kasea woli ba bele jele kenenga no o tebe daga boy toy kabina amba kome kata o akome na kana sisama o aforanya ava angula kanyo akitra koma ayo obey akenaka Mana ambi fuli lasi pade bela jelema mama bia mintia ani mi to akofe ka akome awaniga bolo fensera boli ba bela jele ningenga kena nda ya le pe mama bo mana de adela le pe de sama kena du kenya kena du badaya kena du yera do kena du okofe ami do oke kena ala ga gidi ala ka wose ala ka korota okofe amitra ka yelama ka di anga alsamatin numma afawna ban amabona nunu yanko la ratara ala tala dom tamo dominu ga nu ka dominu ga ala ka ku ya bayile ka ke hine ka ke braji ka ke noro ta du sama kawrin ngele be kono ka kawrin ngele be fere atini anga do na mi tro hinana anga do ga hina to inga hina gidi anga do ina mi tro inga dala dala menna anga do ga to ga tro wuli ka ba ga bla hina mi na ko tigable o sebe ala tala de ala ka kete qur'ana moya kama abdullah de moya ba no muhammad sallallahu alaihi wasallam abu bakar sallallahu alaihi wasallam ada wala filmi Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anjira hera lala mantlina hera lala. Ayo ambe fuli vo nabat bele jeli. Mama se ayra se baroliati. Ingena inga ambe bele jeli. Sona nga dokuma kono. Le togo baru sila kabote nengura. Ingena ye kena barka madi. Ingena ye kena barka madi. Anya nyini ala fe ala kana sigi ko tiene nguna be man ngoy mla sena ga kan fara nyonga ya shira la kade ka chanta ni here padi amba nyini ala fe ali be ala ka barka do ala subro awon to wa madu sila de ngura poningo te kabzimla وصل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى ما فيه صواب وأن يجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا هذه اجتماع التراحم اجتماع التواصل. اللهم آمين. ونصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أمبارون عندي ما شايا نكنا إنغا الحمد لله أنا سوجاليدو anga karamogo anam fo ana anga almami yeni kena bain kapi
ani an badenw an sinjiw ani minnu bɔra sinji kelen la an n'olu kana fara ɲɔgɔn kan bi nin kɛnɛ la bi ani sojɔli don an tɛ se k'a fɔ ka sa dan alhamdulillah an mɛnna nin ko in na an mɛnna ara jukɔrɔ an mɛnna a na sanfɛ mais ala y'a latigɛ bi an kana ka fɔ ɲɔgɔn kan bi ɔ n'an farala ɲɔgɔn kan silamɛw ko kelen pewu dɔrɔn de bɛ yen an bɛ ɲɔgɔn wasuya n'o de ye o filanan k'o kɛ sinji ye ko kelen pe mun y'an fara ɲɔgɔn kan bi o de ye silamɛya ka fara ɲɔgɔn ye Allahu subhanahu wa ta'ala y'o de fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn dɔn ka bɔ ɲɔgɔn ɲɛ ka se ka sinjiya tugu o la ne nisɔndiyalen dɔ bɛ yen ne tɔgɔ ye Shuaibu Sila n yɛrɛ ye n ka kalan kɛ Barawuliya de Barawulika kɔni mɔgɔ caman bɛɛ bɛ n dɔn bon sisan ne kɔni nisɔndiyalen ni bɛ fɛn min na an badenw ni ne bɛ fɛ k'o fɔ a ye o de ye fɛn kelen pewu ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan nin ko in kɛra sababu ye ka anw kɛ ka ɲɔgɔn dɔn cogo min na ne yɛrɛ ka dɔn na ne ka faamu na o bonyana dɛ a bɛ hakɛ to koyi kuma bɛ diɲɛ dɔɔnin an badenkɛ min sigilen filɛ nin ye ne y'a fa de tɔgɔ mɛn k'a ŋaniya ko n bɛ taa bɔ a ye nka ala m'a latigɛ nka n y'a kanu a kɔfɛ ɔ ni alihamudulila n'ala nana ka na anw n'o fana den de kɛ jɛɲɔgɔn ye k'o de kɛra anw ka ɲɛmɔgɔ ye o b'an nisɔndiya an ye mɔgɔw caman ka kalanyɔrɔ yɛrɛ la ka t'u kalan fɛ ka na nka an ma ɲɔgɔn ye ala ma kisi a la n'ala ma min latigɛ o tɛ kɛ ɔ bi alihamudulila ala nana n'ale fara ɲɔgɔn kan bi sinjiya tuguli kama a ma kɛ foyi kama fo sinjiya an bɛ ala deli ala k'o sinjiya in tugu k'a ta yan ka taa bila Gambie k'a ta yan ka taa bila Côte d'Ivoire k'a ta yan ka taa bila fo jamana wɛrɛ jamana min ka ca a bɛ mɔgɔ bɛ nin jɛ in kɔnɔ bi o la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an badenw an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin yɛrɛ fɔ tɛ koyi sila fɛnba don nka a ma wusa maa si ye an kana an disi gosi n'o dɛ anw ye silaw ye an ka wusa bɛɛ ye an kana an disi gosi n'o ye an b'an disi gosi ni mun ye an ka danbe kɔrɔ dɔ de tun bɛ yen ne bɛ fɛ k'o fɔ bɛɛ bi o de ye kalan ye a bɛ hakɛ to koyi o de tilala an na baara bɛ tila an na n'i kun y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko sila i b'a fɔ a ko olu ye karamɔgɔ ye ɔ sisan an bɛ fɛ k'a tila an na dɛ ne kɔni b'o kangari d'aw ye an k'an jija o kalan kelen na an mɔkɛ dɔ delila k'a fɔ an ye ko ale a denkɛ fɔlɔ tun bɛ yen k'a bɛ dugusira kuranɛ na o de tun y'an ka danbe ye wa o danbe kelen an kana ɲinɛ o kɔ dɛ ekɔli ye an tunu ekɔli y'an tiɲɛ a bɛ hakɛ to koyi ekɔli karamɔgɔw lajɛ tɔ tɛ dɛ an badenw an ɲinɛna an ka danbe kɔrɔ kɔ o de tun ye hifizu ye hifizul kuran an dɔnna n'o de ye ani tiɲɛ jalan fɔ a bɛ hakɛ to dɛ a bɛ hakɛ to mais sisan ko tiɲɛna an k'an jija an ka segin nin dɔnniya in ani nin fara ɲɔgɔn kan in a ye magoba ɲɛ aw t'a magoba ɲɛ aw minnu b'a baaraw la an b'a kalama ɔ hali bi an kana sɔn mago in a ka dan o mago ma a ka caya nka an jija an ka danbe kɔrɔ ɲini mɔkɛ dɔ delila k'a fɔ n ye n b'a fɔ a ye kɛnɛ kan bi ko a mɔkɛ y'a fɔ a ye ko a delila ka kaburu sen k'i da kɔnɔ sira magasiri k'a ɲini ala fɛ ala k'ale dɔnniya a juguya bɛɛ kɛ dɔnnibaa ye ɔ n'aw nana o dɔnni kelen bila an danbe bɛ tunu dɛ an ye sila ye an ma wusa maa si ye ala kira ko ten maa si ma wusa maa si ye inna akramakum indallahi atqakum an karamɔgɔw bɛ yan hafizuw bɛ yan dɔnnibaw bɛ yan anw ye kalandenw a bɛ hakɛ to an badenw an k'an jija nin ko kelen de fɛ dɔnni an kana sɔn a ka tunu an ka du kɔnɔ n'an y'o kɛ ni ala sɔnna a ma sira la k'a tɔ bɛ dafa ani tiɲɛ fɔ min fɔra n'o ye Seyidina Abubakari ka lasiri ye an y'u fana k'an jija o la salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh kɔrɔfɔ ɲɛna Basila bisimila an ko Basila
kuma ka gɛlɛ an ma dɔɔni an ye dunsanu ye a bɛɛ ni ce ani baraji nin ye jɛ min ye ala ka a jɛ ɲɛ ala k'an bɛɛ kelen ma an ye dunsa an ye sise kumana kosɛbɛ awɔ ne ni baraji madu sila awɔ basila baburama sila jeri ye n kɔrɔkɛ den ye an ka du ye du fila de ye basila du fila kɔrɔndɔgɔdenw awɔ ko mɛ k'a ye jama min ye bi ko n'a ko k'a bɛ kuma k'a tɛ se ka foyi fɔ donc ko ale kɔni nisɔndiyalen don a bɛ foli lase bɛɛ ma vraiment ka bɛɛ fo o de tun don merci mais Buwajɛ o tɛmɛnen kɔ Assalamu alaikum an bade alislama bɛɛ lajɛlen alhamdulillah rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala kira tanu ka an faw n'an baw tanu bi ala ye bi jira an na salon an taara sila magasere kaburu la kaba tigɛ abu silabiya isara sila filɛ nin ye a denkɛ ala ye min dɔn o wasara bi badube sila ale de bɛ dugu kunna a denw bɛ yen a dɔgɔw bɛ yen nin bɛɛ y'an bɔnnaw ye a y'an bila ka na sakara ani ayiwa mamba sila ani amadana sila ani maboli sila ani usumani sila ale sigilen yɔrɔ bɛnnen bɛ sɛnɛgali ma o kɔfɛ dugutigi yɛrɛ woloden filɛ sumayila ani ba tanba alhamdulillah an bɛ ala tanu nin marikazi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a taa ɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a taa ɲɛ a bɛ taa ɲɛ cogo di sila ye min fɔ o don dɛ maa n'i yɛrɛ y'i ka ko don bala mɔgɔw b'a don bala nka n'i y'i ka ko fili kɔfɛ mɔgɔw b'i fili kɔfɛ de ala k'an na kisi o ma silakaw nin ye wasa kunbɔ salon ta kɔni kɛra anw ɲɛna an y'o ye wa an ye ɲinan fana ta ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni ɲɔgɔnna caman jira an bɛɛ lajɛlen la silarakaya ya rabbi ala ka barika don a la ala k'a taa ɲɛ ala ka jidili kɛ ala kana kɛ nagasi ala ka hinɛ se sila mansuri n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen ani silama ɲuman bɛɛ lajɛlen ani fɛnmuso den fɛnmuso bɛɛ bɔra silaw la ya rabbi ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen la ne ye denba kuyate ye n yɛrɛ ba bɔra yan jahara sisɔgɔ fɛ yen ne ye kuyate ye jali de ye insha allah u ka jali de y'aw ye salamu alaikum mun ye kɔrɔfɔ nɔgɔri yan mamba sila bɛ kɔrɔfɔ tɔw lase ayiwa bisimila ko a ka ɲi ko nin bɛ wasa kɛ insha allah assalamu alaikum ne ye tayiru sila ye ka bɔ kalamango ne kelen de nana bi komi barna donna ko la an bɛ nafa bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔw y'a se da ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na yan an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya barawulikaw an b'olu sɛbɛkɔrɔ olu de y'an bisimila bi maa ma sera barawuli yan bi an ka jigi bɛɛ ye dumuni bɛ sɔrɔ ka dun an ma wari d'u ma an ma fan d'u ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jama bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni ce bɛɛ ni baga jama fara bana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salatu wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ma andi so jalen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nka n'i bɔra ni i na yɔrɔ ye n'an ko an bɛ kumaya bi a tɛ ɲɛ mɛ ne bɛ se ka min fɔ silalakaw ɲɛna dɔrɔn a y'a to an ka ɲɔgɔn minɛ a y'a to an ka ɲɔgɔn ye minɛ diɲɛ kun tɛ foyi ye ɲɔgɔn minɛ kɔ n'a fɔra an ka ɲɔgɔn minɛ jama in na bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ mɛ ni diɲɛ kɛra sababu ye hali ni mɔgɔ kelen de sɔrɔla ka se ka tugu mɔgɔ kelen na an b'a fɔ ko diɲɛ ye nafa ɲɛ donc ne bɛ min ɲini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mɔgɔ nana bɛɛ k'i jija i ka se ka kelen minɛ bɛɛ k'i jija i ka se ka kelen ni kelen minɛna ni ala sɔnna an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ
juruba kelen na o juruba kelen tɛ dɔrɔ ye o ye Abubakar Sidiki bɔnaya de ye bon n'a fɔra Abubakar Sidiki bɔnaya ko lankolon tɛ bon kuma fana tɛ ten k'a fɔ an b'a fɔ an da la ten Suwaibu y'a fɔ yan nɔ fɛn min m'an fisaya ni ɲɔgɔn ye o ye Ala ɲɛsiranya de ye fɛn min m'an fisaya ni ɲɔgɔn ye o ye danbetigiya de ye an ka danbetigiya ko n'a senna siga t'a la a bɛ taa sɔrɔ Abubakar Sidiki de la Abubakar Sidiki ma ko lankolon kɛ dɛ a donna ni ɲumanya ye a donna ni fonisiraya ye silalakaw a y'a to an k'o fara an boloda la. Sidi Sila ka bɔ Suguleni a k'a bɛ kuma di ne ma ko kuma ma nɔgɔ ale ma awɔ bisimila ayiwa Dugure ayiwa Sidi Sila ko nin y'a kɔrɔkɛ den ye Tɛrifu Sila ka bɔ Suguleni bisimila ɛlɛ ko k'u ka foli lase na b'a bɛɛ lajɛlen ma ko foyi ma nin kɛ ni sinjiya ni badenya tɛ ani silamɛya ani ɲɔgɔn kanu ko de ye nin kɛ k'u ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Sugulenikaw ko ten nɔ Ala sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bonya b'a la Sidi Sila ka bɔ Suguleni ani Tɛrifu Sila tabarikala Sɔmɔnɔnko an cɛ ale baraji ayiwa salamu alaikum ne Mati Sila ka bɔ Simɔnɔ ayiwa cɛkɔrɔba y'an bila ka na dugutigi Alimami o n'a nana an k'u ka foli lase ko k'a fɔ bɛɛ ni balimaya foyi ma nin kɛ ni kanu tɛ bon Silalakaw Tugurelakaw Gajakaw Yafaw an ka ɲɔgɔn minɛ juru kelen na bon an bɛ min dɔn an bɛɛ de balima kelen fa kelen ba kelen barawuli n'a nɔ ka dugu ani yɔrɔ wɛrɛw parce que ko in kɛra sababu ye an ni mɔgɔ caman an tun bɛ sigi la mais an tɛ ɲɔgɔn dɔn mais an nana dɔn balimaya b'a ni ɲɔgɔn cɛ sinji b'a ni ɲɔgɔn cɛ fana nka ne kɔni kuma ma nɔgɔn ne ma ne kɔni bɛ min fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye an ɲuman nana cogo min Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka denbaya la Ala ka barika don jɛ na Ala ka n'an labila Ala k'an sutura Ala ka hijabu tanga d'an kan jamana yɛrɛ fana Ala k'a kolo suma k'an ka serikiw n'an ka dugu Ala k'a bɛɛ kolo suma Ala ka barika don silamɛya la ayiwa salamu alaikum billahi minash shaitanir rajim astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ne tɔgɔ Muhamadu Sida Jinja alhamdulillahi rabbil alamin dugutigiya bɛ ne kɔrɔkɛ wolo de an bɛ Ala barika da n'o ye minnu fana bɛ dugutigiya la bi o fana ye n kɔrɔw de ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Ala barika da ka tɛ ka Ala barika da ka alimamiya fana kalifa na diɲɛ bi an bɛ Ala tanu ka Ala barika da o tuma fɛn min bɛ yen sisan an ka karamɔgɔkɛ ye fɛn kelen min fɔ Silalaka dɔlen don ni kalan de nka karamɔgɔ min ye ba ye tenko ne Alhaji Muhamadu Mayiga ne kalan n'ale bolo wajibi a ko hadamaden Ala ye nafolo ta k'a di hadamaden ma nka ko i k'a bila i kɔfɛ ne mɔgɔ jɔlen bɛ ne k'o ta ne ko n ye nafolo bila ɲɛfɛ i ni sinji tɛ ɲɛ a la ni balimaya tɛ ɲɛ a la i ni sigiɲɔgɔnya tɛ ɲɛ a la Ala k'an kisi o ma o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔkɛ ye fɛn min fɔ Silalakaw an ka Ala barika da billahi an ka segin ka Ala barika da parce que karamɔgɔkɛ dɔ tɛmɛnen fɛ yen a ko ale ye jamana min y'a la a bɛ se ka jamana 40 ma a b'a bɛɛ tɛgɛ kun y'a la n'a taara sɔrɔ maliɲɛ bɛɛ ne alimami tɛ dugutigi don ko lasali fana ye jumɛn ye ko ale yɛrɛ kɔni y'a ye ni dugutigi tɛ Sila ye alimami a ye a ye kɔrɔfɔ kelen fɔ ko an ma musa bɛɛ nka an ye ka baara min daminɛ nin ye an ka jija sa dɛ an dɔnnen don ka kɔrɔ ka segin an bɛna dɔ kura ye sisan de baara o baara n'i y'a daminɛ dugu ma ko a nana bila kɛnɛ kan i sigiɲɔgɔnw ni sinɲɔgɔnw ni kanuɲɔgɔnw de ɲɛ b'a la fɛn jumɛn bɛ barika don a la cɛsiri wallahi ni ma jigin Ala b'i kɔrɔta
nka ni min ma jigin ala ko mɔɔ k'i kɔrɔta n'u fɔlɔ jɛra u b'i bila dɛ ala k'an kisi o ma an ka silalakaw ka laɲini min o majigi de ye ala fɛ yen an ka ja an ka hakili to la an fana an kɔrɔw de bi yan an mansaw bi yan an karamɔgɔw bi yan alihamudulilayi rabbil alamina maa si tɛ ko ala ma dɔ kɛ min ye e kana jɔ i ka kɛta de la n'i jɔ i ka kɛta la hasiliya bɛ na bɛnzɛnkoniya bɛ na o tuma jɛ bɛ tiɲɛ ala k'an kisi o ma a ka to ka sallallahu muhammad a kuma ɲɛna an si la alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu amadi alistamaw an bɛ aw fo ni alistamaya foli ye foli min daminɛ ye kisi ye a cɛmancɛ ye hinɛ ye a laban ye barika ye o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ye alhamdulillah an jɔ bɛ kɛnɛ min kan nin ye an filɛ an faw ani an kɔrɔw de cɛra yan marikasi ye fɛn min ɲɛ anw ma an b'a fɛ k'an da dora k'o walawala dɔɔnin yanni marikasi ka se an fɛ yen anw kalanna karamɔgɔ min bolo n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ sabu kuma min bɛna o kama a denkɛ kun ye mɔgɔya dalen ye a bɛ waso ni a yɛrɛ ye a bɛ waso ni a ka danbe ye nka ala ka kɛra an ni silaka dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kalanyɔrɔ kelen la yen a kuranɛ hafizu don ko ibrahim sila a bɛ bɔ tuba nka kalan nɔgɔyalen kɔ a wulila a bɛ ka nasaraliko ɲɛɲini a y'an ka karamɔgɔ denkɛ ye ne kunbɛn ka sɔrɔ ka taa fɛ yen don dɔ la kuma nana gɛlɛya u ni ɲɔgɔn cɛ a ye a yɛrɛ fɔ k'a yɛrɛ waso k'a yɛrɛ hanga ibrahim sila ko a ma a ko ni ala kɛra tɛ sallallahu alaihi wa sallama ko ne tɛ danbe kusa yan danbe ye ne bɛna i nɔfɛ yan i fa fɛ yan tuma min na a sɔrɔ ne kunkolo falen don kuran na min ye ne se yan o ye lasarali ɲini de ye abubakar sila abubakar sidiki anw bɔra o la a tariku bɛ an bolo tuba ye k'a minɛ aw na fo ka taa se dabakari ma o don ne tun bɛ yen o y'a sɔrɔ n bɛ ka ko in ɲɛɲini ne gɛrɛla la ne ko ye kumakan min fɔ nin ye n ko tiɲɛ don a ko tiɲɛ don ko sabu anw ka sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ min ma anw ma sigi marakaw cɛla bɔn o kɔni b'a fɔ an ɲɛna k'u bɔra tuba nka tiɲɛ yɛrɛ la anw de y'an yɛrɛ kun dɔn kosɛbɛ n k'a ka di ne ye ne bɛ se k'i yɔrɔ ɲini ka taa i fɛ yen n bɛ se ka tariku ɲɛ sɔrɔ cogo min na o kuma tora an ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na ne bɔ yen ka na n kɛyɔrɔ la min ye ɔ sori ani a ka délégation wulila k'an sɔrɔ yen ni marikasi tɔgɔ ye ka t'i da maga kuma in na a ye ja min kɛ anw ye an tɛ se k'a ɲɛfɔ ka se a dan na sabu an kun ti an yɛrɛ dɔn an bɔra an yɛrɛ kun kalama. Assalamu alaikum n b'a fɔ ni silamɛya ka fɔ la ye an filɛ kɛnɛ min kan nin ye alihamudulilayi rabbil alamin an bɛ ala tanu ka ala barikada an filɛ kɛnɛ min kan nin ye n'i ye nin jama in lajɛ k'a fɔ ko silalaka ni abubakar siri bɔnna de ye nin ye alihamudulilayi nin yɛrɛ ye nisɔndiya ko ye nin ye nisɔndiya ko ye an kɔni an bila an bɛ ala tanu ka ala barikada ala ka balimaya to o tɛmɛnen kɔ an dɔgɔkɛ dɔ bɛ yan n'o ye sakara sila ye sakara sila de ye anw nin kɔrɔfɔ in ɲɛfɔ an ye ani kisima sila ka bɔ gori wɛrɛ la ale de kɔni ye ne ladɔnniya nin na san ko ne yɛrɛ tun bɛ se ka taa ɲɔrɔ nka ma yen sɔrɔ ani darura dɔ bɛnna an ma sɔgɔma in na n dɔgɔkɛ in bɔra n kan ka kɔrɔfɔ in ɲɛfɔ n ye k'an ta ka na ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi alihamudulilayi nin jama ye nin ɲɔ taara nisɔndiya ye an bɛ ala fo ka ala barikada ala ka jɛ to ala ka balimaya to an y'a deli ala na kira la alakɔrɔ la y'u barika bidon lahɔrɔma sɔli ala muhamadu kuma sila ka bɔ goro wɛrɛ la kɔmi kuma ma nɔgɔ bɛɛ ma n ko n dɔgɔkɛ ale min ye n'ale de ye ne sama ka se yan ka kow bɛɛ ɲɛfɔ n ye a bɔra goro wɛrɛ la ba y'a sila den don n b'a a ka foli sisan aw ma lɛna a ko nin jama in ale nisɔndiyara nin kɛra ale nisɔndiya ko ye ala ka balimaya to ala ka jɛ to kisuma sila a cɛsirilen bɛ balimaya fɛ dɛ ne dɔgɔnin don hali n'a bolibaatɔ sera a bolibaatɔ bɛ se ma a bolibaatɔ bɛ bɔ n kan a cɛsirilen bɛ sinji fɛ a cɛsirilen bɛ balimaya fɛ
ali biobi demsen lo be do kai ya rabbi dem ala ka ma korba shida ma abe kola mina ala ka marale no ay abe kola mina ala ka marale no ay ala ka hakili nyuman dama amba dilala na kala alquran la ju baraka di do la harama sallallahu assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah dina maka bu min forasa ni dibdani abe kele alhamdulillah redo dina maka bu me dibdani le yoro to wotu do suna min kuma ne fle ala baraka la kanga wata ka mislam abdala jene ko mislam afude assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa mbale ma kuma jantene bulo baba kala dili kami fo awa min fara min ko nanye udasira kuma ma ga halibi ami kuma fo ka gela ni kala ko dambe fe bana wallahi qur'an endo nata mam samo to foila ina fa ala kida ko churu khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama mogola herema mogojimeni mogomi qur'ana kala abira mogo kala na wode mogola herema o kuma harbi kala anga nyeni anga sigango anga sigi kalaima anna fabode la o temenen ko bembaliya mi nyon jenen do ambulo mama be be yira chugudo wallahi abi yorobbe yoro kilin tere o kuma na an jija an ko flo fanana kado ko am masaw marketa wallahi am mo kamu te manolu marketa an tuno masaw mo marketa wa kelenti fo na fu nye wa ma shiti nye so ma shiti nye so imana me chugo sibiri ya kele do de tay eta simba kele do fude do bembada wallahi ala ko kele tala ni ala kabila ka bembada la bi wallahi ala ko kele tala ala kan no be sabama ala kan ci je toroma ala kan ci lahara toroma ala kan stu jena ala kan stu lahara tiba kan kama sallallahu alaihi wasallam illa bidana shirotila assalamu alaikum amin abo ko gamba fu lumi ngara sobe kanga nyinamaya sisi kwa ame pola soluwa ere pure kile ka bo shawo ba ma gorgo mai ja to am la kana kunana na ngana si jo kenana mi ma fona ndara angu la sumu kerala ni ko ta pai on shira ko ko amai ala pe ga ni kra pe ni hera badi ya rabbi ala ka nya kadamu jamana kuma man wa di sene wa nam bila mina ma gorgo gam la strano ne ne ra do ni wa ko ne re foto ko morge ad pana ta ko ga to ko marishida أو يملأ أنا كمان هذه جو كنبا الله سوا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أمر السلام والسلام عليكم أما فن الإسلام يفعل كاين أن سجلنا أو يدم سوي أن فوق منا أو مرا كلا كذي سوودي أو زين كلا أن فوق مرا كلا كذي والفنا فوق مرا براوليا أو مكة وبعدين أكيد سلاي بين كلا أو مالي دكتور كنا أو من كلا سكلا أنا ما هو مسكلا ango on be dugolo munga on be agruga dugolo amugo sonoy mo ke ne usu sele akme ka abara kala ya kana beya anaga kala no ne beya ayi la ja na yi jenda sigaro wa tura do kama akorga me woni ngara ko la manasi abega be kula no atu sele ayi folibla ayi korbe voyen akibu ko akolle me ati ken wonne kenan new ko kan no ni bi sigoro yini alhamdulillah ne bele gelama brawli yano
dutiya sira numu na sigi nukula ya kalama tiya ikani ga kalanda kuma sigi yana odo kama kalama foite anana kalanda kuma sigi akwa ba ko bamana munu flan garafe ne kuma tuli wo ko moto re garafe ne ire qur'ana tigiye ire ala tabi to ne ire ba don aka musare man yano ya ka dugu annabi bamana nu to kana baro kafe kafiri islamaya la be ka jaga dam jaga bidi mamu non ye segin ga be ka jaga di kafiri mo bako akuye dimen ye islamaya ne ga ayu ku nega fu na tubi unara kana mamin do kala na bula kacha hal bi osra ba no lche osra jumaya osra jumaya doni o ko na doni ta toga fayna anga ma garbo ye mum fo an lokoro doni na ko ga doni ni ko na gar shin jamana umana ame silaw amu barkada salo ne ra tara delegation no fe nyoro ay fe jamana ni de ado jafarango ado gajaga gina digang ko kamu makana kiye ola kiling ko kuna hukuni yero na gyan karawon ya parce que ola da ku akorno o kitana ge delegation hore mi dubur lango gina sura kauna nan jala to da hakin ko yawa ga wani ne insha Allah dubur lango diga ma kama oh sama be bismillah abura ko so wanya na kaso kuma ga gare dori ai bismillah be awa dubur lakan no mai ko dinta bam bori awa amar bori biya Assalamu alaikum. Ina ya Ahmad Guri ka Baruliya. Foi mazi ya Islamedo. Niya me ku Abubakar Sirigi. Ni be ya to kome ay bara dike. Ay kira kanu na ay kasi adamina. Ay Islamedo ne be minina fa aga ja nga nyon kanu anga kotu nyonda anga nyon bunya. Man mena fa woni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Salam alaikum silame bela jele. Silalakaw aka ya farakaw du. Silabe yoro ya farakaw ba no fe. Amora kalake de. Kalake silalakaw. An sigiru no fe de. Silalakaw tara yoro sigira yoro ya farakaw bu no fe. Silaw galodo wa. Wade ya faraka de. Ne ya faraka de na shilaw no fe. Kalanja la shilaw adi bara wali shilaw ube fakele ube bakele la ka be yoro anya faraka utado ya faraka be yoro shilaw tayawi foka suko ka tujo ka febe ya tai shilaw na tara yoro ne jara babita ne ya fadi noroko me ne kuma jara na ba fanye shilani hala ndo mu jabuka shila jamana kono tiso ya fama silala ni kalogo okuma shila muso bene de daru kakana kana barawiliya kwamina sarake kana barawili fu barawili kawu aye ko bake ni de nya bebe ni sabo min jole ni television de do amina bo tele de la bere bi boala fa fe kuma na bere bi boni tele ina barawili ka aye ko bake de shini kana ambi do okay ala ka shini kana adi ala ka to kulula Baranika ala kanto kulula kala ka fafa se ya ala kanto kulula ala ka barika do ala ka nyini fa no ya ala ka jamana kono suma min be jamana kono ala ka kono suma ala ka anjugu sa ka bana no te be ka boy te gara walo lai kwani yeso samai so sama de ni muso barawli muso be munu bara ba mo munu be barawli ani kala ka muso be munu bara kala ka ko so sama ko ka dima tigara ba wolo mi fulla se sala dara jelema ka se sala kaw gorila kaw ya fala kaw sibi na fali dara jele mi ma na to soro kana se ka to soro ala ka be sama Allah ke sabana
anga delegation do bara Kiremi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ante na hira la kan sel. Laka ankafu. Laka anje hira. Amin. Oh, almami am laka. Muhammad Kisma mangane. Ademe Muhammad mangane. Kangana ademe ka ziyara ke. Oh, kuba silara kaufu. Anti fodi mina. Oh, kale refana ale bay siladi. Refana bora siladi. Oh, afana mamse siladi. Oh, pensa no bi silaw bolo. O bina fo o ba o yere bolo. Oh, parce ala ko kuntum qabail ja'alnakum qubula wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ramadi ko ami fara nyonga ala yange kabila ni bul farawdi dawo ku ye fenju meyi anga nyondo ka palmayatla ka jenyatla o dawo ku ye ni dondi o na nyondo ka palmayasidi ka dawo ko di kama o here yodi non de nye fente dawo ku ya anga nyondo palmayati ya misega jana so chuguna o ala ka anga jeng ala ka kuyi ala ka hero kya ala ka palkaba barka do jeel de shinna ko ga fodi fay o silaw fana ali mangane u jera yo chamana shinna bakar ne ala kra jera chugumina mangane ni silaw jerati ala ka jeen ala ka ke lahra je de shinna muhammad ere ko ma fodi sallallahu alaihi modu mi sama magare buya modelo inshallah ale de kuma na sisa ayre to e muhammadu mangane inshallah aywa mangane gamen suru wagalango wayrewa gamen wagalango maka ngeni jare habu tungara nambugu bemma silla kundanka jamanu segi kunya ndinke utu ninyi nyamakalanga jamanu segi Gambia Senegal Mali Guinée-Bissau Guinée-Conakry Mauritanie Burkina Côte d'Ivoire Ka'u tamirgi sila kundange ngaraga no kusu angi nyini no mais kenche hengo kane ke keremisi banjugu sila adi habanu adi gidanu adi gogono kunyandire mengararini segene sila kenya haike nantali ihabanu adi gidanu adi manu inari na lisigi haba batendi sere alle menga sigi no kube akwa nyimega sigi no banjugu sila na habai sere du oto ntea ni sila kunda kibarindi keremis cotisation ngana bugu abi kalde mugandini et puis osoro encourager ne car jibe go bakka na lo marka jinke zindi kelle menya hayke segene silla atiwa limamin kunjini yo degumen kunyini yo kumandangen kunyini yo merin kunyini yo tuano kunyini yo sere hakira don kunyini hibe ngo debe ngobi salli ala muhammad sira ibe haqqen ere segene silla nambugu jara ado mahamudu silla nambugu jara ado biagi silla reme idrissa silla kunyali jara delegation nga nali silla kunda hibega koni inari sigi beranga inari dua sumpundo kacituda har sini na jigina ka boy ala kambe tangawo gola ulute arabu donde ma verete mimbe arabu nunundo ndongo do bena Facebook ka bena internet ka bena Facebook ka bena beka asababu Isa Ahmadu komisara abe munyu abe sabali ube duwa ke ale fanaye ube duwa fana nyina ale farafe abe duwa ke ulu fana be duwa kai alaka si jandama
ala ka kɛnɛya fana d'a ma ala ka hakili ɲuman di ma min bɛ kɛ sababu ye ka jama in la entourage ɲa ala ka hakili ɲuman di kabila in fana ma aw kana kɛ kuma dɔrɔn ye dɛ a ka baara kɛ o de ka ɲi يحتاج إلى العمل والعمل لا يحتاج إلى القول. أني ما أنا كيف يقولون. عربي جانا سهل. أكو عربو كوني كمانا. نيكا كيوالك. أنا نيجول لين دبري هرنا ما سهل سروني أغنى. نيك كيوالك نهاري مكما. سروني أغنى. ما هو نيبالا. ما كانجي جانكا كيوالك ديكي. أبا هكتو. abe ya fama ala ka ni ɲɔgɔn caya awa tabarikallah sasa ke bismillah kundanko akinyara imme jare nga jelba anga tin jon kunnadi annati ala ni sababu nyuma agada ko yere agati silla kundankon tabiyan ni qarange nyai dako ora ke muga ga kunye yere ko ku gar hibe muga ga soron palle ado annabi nyimme nga nyi do me ken honna jira onya hatte afirki banna o aga da ke mutu aga da tuwa mutu aga da daula mutu aga da hankama mutu aga ya garin da aga yi go suka humantin yamba na kidi aga kan kama na kana ganin citilo hibe batte ke marakazi ngada jase sasa debutta mido karago serenya hagari nan ka hubbara woli me bo debuku tamilo karago be gari yo jimmini na burenyani yo illenyi gana na burenyani yo maro nyigana na burenyani yo tie nyigana na burenyani abugo minna aywa tigamen payde marakazin kisi adaga na ganin citi babu su sigira ngati kamo hilli wadi kamo nagati wadi ujine wadi ujunu karagi wadi ujunu tammi wadi tampille ujine wadi kesar hakke be go yere bana suga na marakazin karton to kamo hilli aw horono kesi kemen da irini yere ko tabe aganta nya na nguna gume su kamo hilli debe su kamo nagati kenni ho kan taka kesi ndiani koron ngiri on daga debu ngana ho muru sorongori noi kenna aga maka kesi ndabariya wallahi aga na nin citi aga na aga kesin dabari kenni diga men fananga jelba ahillandi juma ke wuro nyen ke gariye batugune silla de bugume kenyan da ko sori silla rabula garu lemme nantani kiri nalli hike nyinjondi li jama ke ni yere nga yanka ke sori adon palin to onu hilli nan ka utairuwa nan ka hu hakke sugo yere yagare igo asuka humanten dinke darosari jamake kutengori hatuma ta kulle silla ada qar silla leminen kitendi na setundi moto ngana tandaga kinda ngo golle be ne silla kunda golle nyen na bismillah aw batu kedire jare silla kunda ngomba itawunu iganati sere habara kamena ngalle mara aga kara igana gan cikin da galle kasenga anta ho shornanga ti anta ho shornanga ko ni anta hari bani shornanga silla kundanke atu inte ngoti tuwa unga tongunyen atu inte ngoti honnan cira unga tongunyen meini na ganen citi do kabila mbatete sikanta kendile isa ahmadu a haike ni tawunu Allah da anya ke hikisenga angaru wayi ahaqile wayi atwa ruwadi asabaru wadi sere go adi twa ngamma kanga nyini barna hetan sere go adi barna nyanga kanga nyini hakla sirentang alhaji sheikh fodi isa ahmadu silla mali marakazim perizanna kenye aya haike tawunu ada jore silare menya nyiwi si perizanga
kenganim alhaji mahamadou khazali silla welingara senegal jare ku soro tamigiri jamane ke nandaga yanka kama ahaba kandi welingara bito tumi Allah gada ige wakati su taga igandi nyoku kargi wurni ta hore angana hibe kane tawo ako tangana ranta nukursami mahamadou khazali silla kenya na vice president angara ngari president pinga siro vice president sire nyana maka konza ngama bokenga na dangi ngati silla kundara unta miyani ke ukuga imendi aga joppe hibe yi kenni silla magancire nyai nyoro jara kamatinge tuba barawoli adi petrol le bon parti aga unta munya ni irgia me tem present ni abasilai kabanci dare men na mbugu nyoro atoga nari wona jaman kunyi angala ngari gambanke rei ina ministry ya kitendi kemba da lainu mutu na njiwona na ujunu na atikini oda lona kino kini kisunga keni si perza keni seru sila keni debunyeri merinyi awaba kakari wane agato wona jaman kunyi wona jaman tiga wona mama Gambia sitim preza kengani Mahamadou Hawa Silla shukuru modin tora ana Espanya ai vice preza kengani tebugume Silla aga isuna gani na bera kekita me Allah makita ima bera kekita itonda rono sumpun kunyi ona katin kunyi ke kahobe gani kei kaho sire kaho haram pare me hibe gatti mandil kendi dogoto yi na ko silla kunna gonda jare ka pesud lengi na burenga ntadi agala garni shankini ade magala garin chitime jeoje nina folote jeyin kononana ni ko balale nana nate anyini mafe alaba en nyogo to fodi aya jija ako nyana bo kengana dangi jare okuni jarunye silla kundanke halanke hetide hibe ga dangi arabu bange ngokunta kentu haramare menga giri kiba kandi na liwa gadu kenda nyi jamunta no ngade karsa ibuni fulana karsa rembe kia nyino igara organize igara serebe utuna ta ku jama'ane nyimenga kendi koi jabe sise kenya haga togo maga afrike onda menyi so ne kentu gala menyi igana tigada kirse mundu ina tigada sise lanke mundu aga na ta ku jama'a nyimenga haraga na nyilimi ne nyaga na ina jabe sise amuru na lata ku jama'ane nyukolanga baga ta ku jama'ane nyimenga ti serebane anta jama'ane marna kada sorona gati mundu aga ni tokai ina jama'ane nchehe hukum sorona gati bikuri ishuwa jama'a ke igala kabila hanne be wutu kenni wakani sawa ila kenya ya premier ministry na toki jabe sisi hilandi jabe la sohona anja munya ni jagura gatta mbakoli banjin na gumen ila kenya ministry hilandi iti jamanin na bure ado dundenga hu ona kenkin ni koi ida kenki ni koi ti fugutu do fagacha ti juru halla na no kachi waranto ti hore ni gabe sergabe magandu besillahi tanga horo maganya mande ida wagadu na burendo tuntenga umudu na kini tumbesillare me magandu besillahi kemma magandu besilla kenya na salma gabira musara salma gabira mura fodi an chumana sara fodi an chumana na silla magajire jara silla magajire na yibu karagi sara awata kamatinge bananya ni tuana nyani kurugumenya ni wannan kirije ne Allah da kutuka mu anten gide mamin ka kuma bamulo ya sisa waye alhaji sheikh Musa Ahmadu Khamisara ali de sigile fili ko fe yabe isa koroke de do koroya obadana
ala ye fɛn min latigɛ k'a di maa ma o fana b'a dan na olu ka so kɔnɔna na maa si tɛ yen min bɛ na gariya k'i jɔyɔrɔ ye nin ye ne ye kɔrɔ de ye n k'a ta n'o tɛ isa min sigilen filɛ a kɔrɔkɛ de sigilen filɛ musa an bɛ foli d'a ma ka bonya ta k'a d'a ma musa ni ko a n'a ɲɛ a bɛɛ ye musa de ta ye olu maralen de don et puis dɔɔni aw nɔrɔlen bɛ dɔɔni in de la ko sila ko n'an kan ka dɔɔni ɲini aw nɔrɔlen b'o de la walahi ni mɔgɔ ye lɔlɔ hakɛ dɔ sanfɛ dɔɔni kosɔn ni barika t'i la fu de don barika bɛ sila ka ninnu na kamisara n'o tɛmɛna ka bɔ yen alhaji sheikh fode isa ahamadu sila kamisara a bɛna ka jama fɔ mali senegal gambia guinée bissau guinée conakry côte d'ivoire mauritanie burkina maka madina misra sami iraq kana bila algeria a bɛɛ bɛ jɔ k'a lajɛ don min bɛ komi bi isa bɛna kuma arabukan pour que u k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na u k'a dɔn an bɛ baara min na ale de kɛra sababu ye k'an n'olu tugu ɲɔgɔn na ale de kɛra sababu ye ni fɛn min b'anw fɛ yan k'a fɔ olu ɲɛna u ka se k'a dɔn an bɛ baara min na ala sago aw sago an bɛna mikoro di ale yɛrɛ ma salli ala muhammad bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم وارض اللهم عن صحابته أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إخوة الإيمان وإخوة الدم وإخوة الصحبة وإخوة الاجتماع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. باسمي شخصيا وباسم المركز البكري الصديقي السلاوي العالمي وباسم مجلس مراكز البكرية العالمية الأمانة العامة بشمال أفريقيا وباسم جميع المراكز والمجتمعات البكرية في جميع بقاع العالم أتقدم بأحر التحايا إليكم وإلى جميع المشاهدين والمتابعين في جميع البلاد الإسلامية وخصوصا في بلاد الحرمين الشريفين المركز البكري في السعودية برئاسة الشيخ أبي عبد القادر أسامة بن عبد القادر العمودي وكذلك المجالس البكرية في كل من مصر والجزائر والمغرب وتونس إلى العراق وفلسطين وأفغانستان والهند وتركيا وفي جميع بلاد إفريقيا إثيوبيا صومال السودان الجزائر مالي السنغال غامبيا وفي جميع المراكز البكرية بصفة عامة أقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه تحية خاصة إليكم وأعتذر فالجموع الحاشدة أكثريتهم إنما يتكلمون اللسان المحلي. نبي حكت نيونيك أوفي أمي كفوليتا كان يشي أنجي نغو بلا جلما جنفا بلا جلم في أو أنزل لكو سيرو كلنتي أونا هل كان كلنتا أونا يلي دندرا أو مكوية عرب كانفو دندرا أم مكوية سورا كانفو دندرا أم مكوية مركا كانفو دومي نوية كامين فو أيادوي
dugukolo tɛ anw kɔrɔ k'a kɛ a sago ye kumakan tɛ anw kɔrɔ k'a kɛ a sago ye anw mɔkɛw ye tiri min tigɛ k'a tile ka taa o tiri an b'o nɔfɛ n'o kan ka bɔ cogoya min na a bɛ bɔ ten kan t'o jɔ dugukolo t'o jɔ waati t'o jɔ ni ala sɔnna ni ne yɛrɛ tɔgɔ ye ani ni almarkaz libakiri asiddiqi asilawi alalami ni o tɔgɔ ye ani mujtamaatu minnu b'an fɛ ni o tɔgɔ ye ani ni silalaka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ani ni kira ka somɔgɔw sallallahu alayhi wa alihi wa sallam olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye sɛdina abubakari bɔnsɔn tɔgɔ tɛ se ka fɔ ko kira ka somɔgɔw tɔgɔ bɛ tigɛ ka bɔ o la i ko kira fana ka somɔgɔw sallallahu alayhi wa sallam olu tɔgɔ tɛ se ka fɔ ko sɛdina abubakari ka tɔgɔ bɛ se ka tigɛ ka bɔ o la ninnu fila ye fɛn kelen ye ni an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ne bɛ fɔli ta k'a ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ne bɛ foli lase kɛrɛnkɛrɛnnenya la barawulikaw bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ barawuli alimami basigilen filɛ ka na bila an ka cɛkɔrɔba dugutigi la barawuli alimamiw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen barawulika meri ni a kɔmandaw ni a ka dugu ɲɛkisɛw bɛɛ lajɛlen dugukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ma silalaka bɛ mali dugu o dugu la an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ma silalakaw ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔkɛ kelen na silalakaw bɔra minnu na minnu bɔra silalakaw la an ka foli bɛ ka taga o bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa dukɔnɔlakaw ma ala ka u sara ni hɛrɛ ye an n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o y'an sankɔrɔ ta o y'an ka bonya yira bonya bɛ yira fana nisɔndiya ani tulonkɛ misɛnmaninw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛ misɛnmanin kɛ i se foyi t'o la o misaliya dɔ filɛ an ɲɛ bɛ min na yan nɔ an ka foli bɛ ka taa wagɛlakaw bɛɛ lajɛlen ma an n'u y'a daminɛ an n'u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se ko in laban ma an ka foli bɛ gɔrilakaw bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ ka taa an jɛɲɔgɔn kɔrɔw yaafaw daɲɔgɔnw tunkaraw suwarew ani an ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen silalakaw o bɛ jamana minnu kɔnɔ jamana 8 a kelen kelen bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ ka taa o ma an ka jelikɛ ye foli si a bɛɛ lajɛlen ma nka kuma k'a fɔ ka taga segin a kan o tɛ baasi ye an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taga an balima minnu bɛ Moritani markazi ka bolofara min bɛ an ka foli b'u ma an balima minnu bɛ Burkina Faso markazi ka bolofara min bɛ an ka foli b'u ma markazi ka bolofara min bɛ Côte d'Ivoire n'a ɲɛmɔgɔ ye Cheikh Babi Silaye an ka foli bɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen ma markazi ka bolofara min bɛ La Guinée n'a ɲɛmɔgɔ ye Fodiye Silaye an ka foli bɛ ka taga o bɛɛ lajɛlen ma markazi ka bolofara bɛ Sénégal n'a ɲɛmɔgɔ ye Cheikh El Ghali Mahamad Ghazali an ka foli bɛ ka taa ma markazi ka bolofara bɛ Guinée Bissau n'a ɲɛmɔgɔ ye Cheikh Abu Talib Silla an ka foli bɛ ka taga o ma markazi a bolofara a n'an jɛɲɔgɔn minnu bɛ Gambia ni a ɲɛmɔgɔ ye Mahamadu Hawa Silla ye ani a ka danga Jegume Silla an ka foli bɛ ka taga o bɛɛ lajɛlen ma markazi a ka diaspora min bɛ diɲɛ fan 4 bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ ka taga o bɛɛ lajɛlen ma an ka bolofaraba bɛ Europe a siège bɛ Faransi Banyama Silaya ɲɛmɔgɔ ye an ka foli b'u ma an ka bolofaraba bɛ Asie a siège bɛ Chine a ɲɛmɔgɔ ye Abubakar Mpawa Silaye an ka foli bɛ ka taga ani a ka bolofara mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka bolofaraba bɛ Amérique n'a ɲɛmɔgɔ ye Mahamadu Sira Silaye ani Amérikikaw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'u ma Afrique jamana ka dɔgɔ n'an ka bolofara tɛ Sierra Leone Angola Congo Gabon jamana ka ca jamana ka dɔgɔ an ka mɔgɔ tɛ yɔrɔ min na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Congo ɲɛmɔgɔ Mohamed Silla sɛgɛnbali ɲinabali an ka foli b'a ma Mali ka markazi bolofaraw ka ca an ka foli b'u ma an b'a kɛ bakuruba ye nka bi an bɛ sigi min na o ye barawuli ye o ta ɲɛmɔgɔ ye Soro Silla ye fo an da kasa tɔgɔ ma de
dugu kɛmɛ ni 60 kɔ a y'o de sɛbɛn k'a bila a yɛrɛ kun mɔgɔninfin pour que ka baara kɛ fɛn dɔ sɛbɛn ko n b'a fɛ ka nin kɛ n'i y'a sɛbɛn a bɛ taa fo ka taa dafa dɔn dɔ la dugu kɛmɛ ni 60 ni dɔ a y'o tɔgɔ de sɛbɛn bi bi in na a ye dugu kɛmɛ ni 30 ni dɔ kɛ a kɛlen ani a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan Allah ye sori ani fɛn ka kan min ye foli ye ka fara a kɔrɔw ani a denw ni a dɔgɔninw ni a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugutigi yɛrɛ ka fara a dɔgɔninw paale sila kan kuma tɛ se ka ni ma mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ n'o tɛ an bɛ se k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen sabu ninnu n'i ye dɔ ta ka dɔ to ka ban i filila i y'a ye ko ɲɛmɔgɔ ye baara ɲuman kɛ kɔmɔgɔ ɲuman b'a kɔ i y'a mɛn kɔmɔgɔ ye baara ɲuman kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman b'a ye markazi bolofara si bɛ mali kɔnɔ yan ta kɛlɛmisi ta sikaso ta khamsara ta kalakɛ ta ka taa bila dugu ka ca an ka fɔli b'a bɛɛ lajɛlen ma jara o yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ yan n'o ɲɛmɔgɔ ye buna sila ye kɛlɛmisikaw jafunɛkaw khayikaw mali yɔrɔ baka dɔgɔ ko bi bi markazi ni a bolofara tɛ hakika markazi ala ye ko dɔ nɔgɔya ma kalo damadɔ kɔnɔ an bɛ ala tɔnɔ kan an tun t'o bɛ sigiya fiyewu kalo 9 ka se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ fɛn kelen kalama an bɛ ala tanu an filɛ ka sigi min ka barawali yan nɔ nin ye balimaya sigi ye an ka se ɲɔgɔn ma an ka foli di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɔn an ka hakilila ɲumanw di ɲɔgɔn ma an ka fara ni hakilila ɲumanw ye an ka baara kɛ o kan markazi y'a tigɛ a yɛrɛ k'a da a yɛrɛ kan ko san o san silaraka minnu bɛ diɲɛ fan 12 ani silarakaw balimaw u bɔra minnu na ani minnu bɔr'u la ni u ni minnu ye kelenw ye u ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana dɔ kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ o kɛra salon n'an ko ma ko première édition o kɛra jara kamatinge ani ɲɔrɔ an bɛ ala tanu k'a barika da an y'a daminɛ jara ni kamatinge sabu silarakaw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw kɔni bi lasili ta jara fɔlɔ de sabu anw bɛnbakɛw bɔra arabula ka na farafinna u cunna jara fɔlɔ de o kɔnna hali singi tun mori taara ɲɛ a filanan an tun y'a laɲini k'o bi kɛ gambi ɲina nka ala ma latigɛ ni ala sɔnna san nataw a bɛna kɛ inshallah ni waati ye minɛ i tɛgɛ ma waati mana na cogo min na a bɛ tɛmɛ ten de ni ala sɔnna san wɛrɛ ta an b'o labɛn na o bɛ taa kɛ Guinée Bissau inshallah min bɛ da o kan ni ala sɔnna a bɛ taa kɛ Sénégal an filɛ ka nin jɛ min kɛ barawuli yan nɔ nin ye balimaya jɛ ye nka nin tɛ i n'a fɔ diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ min kɛ nka hali jama min bɛ yan nɔ yɛrɛ ni jama in ma sara ni ala sɔnna n'an bɔra barawuli yan nɔ an bɛ labɛn dɔ kɛ ka ni ɲɔgɔn jɛ hakɛlama dɔ kɛ kɛrɛmishi i n'a fɔ u y'a ɲini an fɛ cogoya min na inshallah kɛrɛmishi ta yen ni ala sɔnna o bɛ se ka kɛ ni samiya banna an bɛ a labɛnw sabati ka ni ɲɔgɔn jɛ kɛ kɛrɛmishi mana bɔ yen fana dugubaw duguba bɛ yen ni ala sɔnna ma silala ni ɲɔgɔn sigi kelen kelen bɛ k'a kɔnɔ balimaw bɛ ɲɔgɔn dɔn baaraw bɛ bolo da ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ fa an ka jelikɛ alhaji habu tunkara a ye caman fɔ la a ye caman fɔ la ɲininkali dɔ bɛ yen a cayara an ka kosɛbɛ anw kun fɛ o ko in alhamdulillah a faamuyara a dɔnna nka mɔgɔw tɛ kelen ye kow la silarakaw u bɔra min na o ye kira ka sahabakɛ ba in ye mɔgɔ min kira tɛmɛnen kɔfɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ɲɔgɔnna ma taama dugukolo kan abubakar ni siddiq thaniya ithnain idh huma fil ghar sannan abubakar siddiq o de ye anw mɔkɛ ye anw ni ale cɛ bi mɔkɛ 39 a yɛrɛ bɛ kɛ 40 na ye silarakaw ni mɔgɔ minnu b'a dɔn kɔrɔlen alhamdulillah et puis an b'o fɔ an tɛ ɲilaɲila a la an ye sɛbɛnni fɛn minnu yɛrɛ ye waati min an bɛ nin ko in daminɛ an bɛ sɛbɛnni fɛn min don a kan 2 nka bi bi in na an bɛ sɛbɛnni fɛn min don a kan a bɛ taa a ka ca ni 20 ye mɔgɔ 20 bɛɛ ta dɔgɔlen b'a bolo olu tɛ se ka bɛn fɛn na ten dɛ fɛn dɔ b'e bolo ne y'a sɔrɔ a b'e bolo i ka so kɔnɔ yan nɔ n taara fo diɲɛ yanfɛla fɛ n y'a sɔrɔ a bɛ dɔ fana bolo a ka so kɔnɔ ye n taara fo kɔrɔ fɛ n y'a sɔrɔ a bɛ dɔ fana bolo a ka so kɔnɔ ye o bɛɛ taara jɛ fɛn kelen na o ye tiɲɛ de dɔ b'aw ko ma ko a tawatur ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne tɔgɔ ko Isa Silla ne fa ye a Sheikh Ahmad Silla o fa ye Muhammad Silla ye o fa ye Abubakar Silla a fɔ o de ma ko Bakar Dumbe nka Bakar Dumbe ye 2 ye nin ye mɔden ye
Bakar Dumbe Bey oye amoke fane ni Abubakar faye Muhammad ye o fana faye Abubakar were o de Bakar Dumbe Korbay o faye Muhammad ye o faye Mahmoud ye o de faye Alhaji Banjugu Sillay Alhaji Banjugura adonendo Alhaji Banjugu Silla ale faye Muhammad ye o faye Mahmoud ye o de faye Fodiye Sillay Fodiye Silla ale faye Abubakar Sillay Abubakar Silla o faye Uthman Sillay Uthman Silla o faye Ali Sillay Ali o faye Ahmad ye Ahmad faye Sid Muhammad faye Muhammad kulli o de na fabora faranjela kana jigijara Muhammad kulli ale fa oye Ibrahim Al-Qaid domino bina fe farafina yana bora Iraq de kana yanno ado aniso ketigi keme wolof labi ñogon fe o bi ka dina dase dina de aunse ya wa dina ambode no fe yoro tanjo kuma kan tanjo wati tanjo ni ala sona bitteme kata fo watimi inshallah Muhammad kulli fa Ibrahim Al-Qaid fa موبي منه أبو بكر الحقيقة إبراهيم القائد فا ويا محمد دي وفنا فاي محمد وري ولا فاي أبو بكر ني أرابوكم أكو بيك أبو بكر على فا ودي جابر فا ويا موسى فاي طاهر فا ودي أبو النجيب عبد القاهر السهروردي القطب الشهير قطب بانكم يكو السهروردي ودي على فاي السهروردي ابو النجيب على فا ويا عبد الله او فاي محمد او فاي عبد الله نوكم يكو عمويه على فاي سعيدي او فاي حسنيه وحسن فاي قاسم فاي نضر فاي قاسم وريا تو درام وكلا وقاسم فا ويا محمد او فاي عبد الرحمن او فاي قاسم او قاسم فا ويا محمد او اسنا بكر الصديق الدنكي عليه رضوان الله سيدنا بكر الصديق عليه فاطوك ابو قحافه اتوير عثمانيه او فاي عامر او فاي عمرو او فاي كعب او فاي سعد او فاي تيم او فانا فاي مره يكرم اوكي سيدنا بكر نكرم ابو نوصر مكه ولا بلانا مره او فاي كعب فاي لؤي فاي غالب وغالب فاي فهر فاي مالك فاي نضر فاي كنانة فاي خزيمة او فاي مدركة او فاي إلياس او فاي مضر او فاي نزار او فاي معد او فاي عدنان نيامكو على العرب العدنانيون ويكرك بونزي نيامكو على العرب القحطانيون ولي حميار كون يمن كوي عدنان كرا صلى الله عليه وسلم عليك دمي فك داودما ان كدون ما دو يا تكتافس فانفع ادم السبنين بامبولو ادونندو عدنان فاي ادي او فاي اوداد وي قيدار مودين ويستنى اسماعيل الدنيا اسماعيل نبي الله ابراهيم الدنيا على النبي عليه الصلاه والسلام ابراهيم فاي ازر ندم بتاع قول نبي الله نوح فاي متشلخ لامك فاي متشلخ او فاي ادريس دي وافق اخنوخ نبي الله ادريس عليه شيث مودين وينفع ادم الدنيا abes tebene bambolo kelengele kataka adonando ngami watu kurun chogoyina izan ka fos la ko bara bakar siddiqira akod donendo ajelendo ibi mogo kemesro abulay basro wusana bakar ni nyonke ambora na borola utseka mogo tantu ko nyona umokewa ni anga ne foren chogoyina ni misika ka shine foloye nga alla nyini chayran fe anka foka balmo bokumpala amba fote dambe ambar ka fogo so fente ngani ala yi gardaga dambe nyuma na ba tanaka dambe nyuma ani mo nyuma ka chaka tama nyogo fe dambe tse ka tama mo ye nka dambe nyuma ni awbe nyana awbe nyogo numa markazi awni ambalma surao ni ambalma arabu awngoni anye kointa amera كوين أنا جوينا يرين تودركو المركز البكري الصديقي السلاوي العالمي بابيت لرانا مالك غوفرنما في بابيت دونامي غوفرنما يورو تشامانا
mais gouvernement ye adla papier de la ye to min daka ka kuma surunya o ye ko AMAS association markaz d'Aboubacar Siddiq hali bini mo wonbe gouvernement ko kala man ni tara ka ta sege papier en soro e ba so a semaine ba ka tala ko AMAS katla ka ato wala aduguma markazi annana tuya minna o de sina bakari modon o kan nyogondo o kan nyogon sirabo o kan nyogon sinjitugu o kan nyogon deme o kan nyogon nafa basna baka sadaka alaihi wallahi amma ka cesirin nafa nyashi ayarema aya ka cesiri doni da nyasa ayarema nga nafa aye odashi kata kelemade sanna baka siddiq hadana ka daga sokono aka sokono mimbe ka becce ka bo demba ya ko kana de kan sallallahu alaihi wasallam kala ko fa madha abqat li ahlik ako abqayt lahum Allah wa rasulahu kala ko tuma ay mun tay kasode akonye ala ni kila tonga sokono sanna baka ka sokono halbiyo ala ni kira imbe ni doro meti ka sokono kana toro hal ni min jiti ka sokono kana toro ngam immo ke dona ne mi no tei o de kanga ke toro ambal mo da mawrola dunya ala don financier kaseka fenke ka ala ka jon nafa markazi aduni bes la kawde ka ani uni minu nye kelenye nga nafa o nye shilembe islama bela jelema markazi ala yaka naran na chogoina anyan kambo ina fanya fa chogoyamina la kabi nye jamana minu jamana shegi an kan seru bela jelema anu ye ɲɔgɔn faamuya wa fana bureau sigira bɛɛ kɔnɔ jamakulu b'a bɛɛ la fo ka se fana an ka mɔgɔ minnu bɛ tagama yɔrɔw la an y'o lajɛ an y'a sɔrɔ diɲɛ continent tɛ yen ko an ka mɔgɔ tɛ yen wa diɲɛ fana bibi la continent tɛ yen ko an ka mɔgɔ tɛ yen continent 5 in bɛɛ bureau b'a bɛɛ kɔnɔ o mɔgɔ ka ca ni ɲɔgɔn ye nka markazi projet min b'an bolo ka a bila kɛnɛ kan n'o ye projetw la groupe fɔlɔ ye o ye fɛnba saba ye an donna n'o de ye a fɔlɔfɔlɔ ka se ka dɔnniya dɛmɛ ka se ka kunfinya kɛlɛ ka se ka ala dɔn ka se ka o dɛmɛ ka se k'o sinsin jamana 8 ani silamɛya jamana bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ kɔnɔ o ka kɛ ni sabu sabuya ye a ka kan an ka wuli ka an jɔ k'an ɲɛsin o ma an wulila ka a don yɛrɛ sira bɔ ka ban o kɔnɔna na an bɛ a ɲini an balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ min ni se min b'i ye hakilila ɲuman dɛmɛ wulikajɔ o se i k'a bɔ k'a dan surtout silarakaw an bɛ ka nin ko in fɔ k'a tani ka segin anw ma ko in labɔ ko an bɛna silarakaw dɔrɔn nafa dɛ ko in dabɔra ko silarakaw ka dɔnni dɔ de ta ka dɔnni nafa di ala ka jɔnw ma i mɔkɛw ye min kɛ n'a fɔra ko e mɔkɛ donen bɛ ni yiri jan yɛlɛni ye hali ni ma se ka yɛlɛ a kan to ka taa i jɔ a kɔrɔ ni mɔgɔ minnu kɔni y'i ye yiri in kɔni kɔrɔ n'a ma se ka ko a bɛ sɔrɔ i bɛna yɛlɛ u b'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ jiginna ka bɔ a kan dɔnniya k'o sinsin a filanan ye min ye o ye ka se ka dɛmɛ yɛrɛ sama k'a ɲɛsin silamɛw ma minnu mago bɛ dɛmɛ na diɲɛ waati bɛɛ maaw mago bɛ dɛmɛ na nka mɔgɔ sɛgɛnnenw u ka sɛgɛn tɛ foyi ye fo setigiw ka bolokuru n'i ye mɔgɔ sɛgɛn foyi ye setigi dɔ y'a nin yɔrɔ la n'i ye mɔgɔ si ye k'a sɛgɛn dɔ i b'a sɔrɔ setigi dɔ y'a nin yɔrɔ la n'o tɛ ni u nin yɔrɔ ser'u ma betigi kelen ka bɛɛ bi lahinɛ anw b'a fɛ ka o dɛmɛ ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma n'i ko dɛmɛ kɛnɛya bɔra balo bɔra baara bɔ la baara suguya bɛ min bɛ se ka mɔgɔ bɔ nɔgɔ la nin b'an ka projɛtw la mais an ye ninnu lajɛ i tɛ se ka fɛn bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ nka an ye an bolo si fɛn saba ma ni ala ye dɛmɛ k'an ye an b'o fɛn saba in kɛ silarakaw ka jamana 8 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na ni ala sɔnna a ma kalanyɔrɔ ɲuman kalanyɔrɔ tɔgɔ tɛ dɛ kalanyɔrɔ ɲuman min bɛ kalan kɛcogoya 2 ni a bɛ mɔgɔw wasa 2 bɛɛ la kalan kɛcogoya 2 min bɛ n'a fɔ o ma ko alikutab ni dɔw b'a fɔ ko bɔlɔnkɔnɔ kala o kɛcogoya ni min bɛ mɔgɔw wasa ani fana التعليم المعاصر diɲɛ laban kalan kɛcogo min fana bɛ yen jamana
jamana shega ma gobe nina abe akala la bela jelen ngono aflana e furake yore ya me mikala meninge ken yabi mo dema furake le yoro nyuman ka soro jamana shegi kelengel la bela jelen markas tora mimbi e yere boloka e bi se ka o de diriger kata chogoya mi ni o yekalla ni ne furake le yoro akacha nyumo mbura nga yoro be ni sera ibi nyetuko katemete no tawti sago yefe ni min bilara n bolo kan an b'a fɛ de k'a dɔn ala ko dɔnda fɛ mɔgɔya dɔnda fɛ dɛmɛ dɔnda fɛ ŋaniya baw n'an ye ŋaniya in ta ni ala ye ŋaniya in timini si d'a ma k'a fanga d'a ma an b'a fɔ ka barika da nka an filɛ ka min ta a bi fɔ ka bila ka sɛbɛn ka bila ni minnu bɛna anw kɔfɛ baara in bɛ tugu de ni ala sɔnna baara in tɛ bila bilen a fɛn sabanan ye min ye o ye dɛmɛ so ye so dɔ ka jɔ ina kala ina ngi furake nga mago de mago dora o tani flash yo ibse ka te ka mago nyefo so mi ngono mago ni minga ka ni obitaka esegere noy nin so saba mago benina wa ala tanuna fana anye tama duke tama ko ni min ni anya ke ka se jamana tiguma o kun fulo kera gine bisawe antara anuka jamana nyemago stigira an kumara jamana nyemɔgɔw y'a yira k'a fɔ an ka na ni jarolu ye kosɛbɛ a dɔw ye nisɔndiya min jira na yɛrɛ o y'an fa kosɛbɛ o ko n'a y'a sɔrɔ siga bɛ yɔrɔ wɛrɛ kɔnɔ k'olu kɔni fanfɛla tɛ an nare fana an ye litiri sɛbɛn k'an ka laɲini saba in kɛ a kɔnɔ n b'a fɔ ka segin a kan kalanyɔrɔ furakɛli yɔrɔ dɛmɛ so k'a sɛbɛn litiri la ka kashe k'a la marikasi ka kashe k'a la k'a bila ka taga di an ka vice président ma Sheikh Al-Ghali Mahmoud Ghazali Senegali o ka di Bisawo fana ka markazi bolo fara min be o nyemɔgɔ Sheikh Abu Talib Silla o ka taga a déposer fo présidentiel la an bi ka jaabi kɔnɔ ni ala ye o jaabi natina sago ye jamana seegin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛna kelen-kelen k'a bɛɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ se ka dɛmɛ k'a la a ka bisimila n'a jɔra n'a y'a sɔrɔ e de wulila ka jɔ k'a fɛn bɛɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ yen hali n'olu ma wuli ka jɔ a bɛɛ de dama ka k'a la a bilara nafa de kama ni e ye baara min k'a la i y'a kɛ ala kama i y'a kɛ sinji kama ala bɛ se k'e sara n'o ye nka a kɔrɔ tɛ ko e bɛ k'a ɲini i yɛrɛ ye wala i bɛ ka tɔgɔ ɲini n'a ye o t'an ka laɲini ye a ka dilan dɔrɔn a ka sɔrɔ suraka ko suraka kan na o ko ila jat sahab yasuwa min minɛ ni sanji kɔni nana kaba y'a fi kɔrɔn fɛ sawo a y'a fi ba fɛ sawo a y'a fi tile ji ka jigin an ka dugukolo kan dɔrɔn anw ka laɲini hali ni mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a y'a dɔn k'a bɛ se ka ninnu dilan k'a sɔrɔ anw da taara yɛrɛ pewu a k'a dilan k'an tɔgɔ fɔ yɛrɛ anw ka laɲini nin fɛn ninnu ka sabati dugukolo kan ala k'a sabati an ye ŋaniya min fana ta ala k'a timiya an ye wa an jigiya bɛ ala k'a b'a timiya an ye fana nin fɛn saba yi an bɛ k'an wuli k'an jɔ nin de ye nka tiɲɛ la alhaji habu tunkara ye fɛn dɔ fɔ kuma kɔnɔ silarakaw o dɔnnen bɛ ni dɔnniya ye o dɔnnen bɛ ni alako ye o dɔnnen bɛ ni fɔnansiraya ye nka fɔnansiraya yɔrɔ ye an k'an jija a la an k'an jija a la an k'an jija a la anw bɛ jɛkulu dɔw mɛn mali kɔnɔ minnu tɛ silarakaw ni jama cɛ o tɛ u ni dɔnniya cɛ o tɛ u ni nafolo cɛ mɛ u ka jɛkulu min sera ma dɛ o ko miliyari 8 bɛ sɔrɔ a dɔw ka jɛkulu kɛsu kɔnɔ 8 miliyari anw ka jɛkulu a man kan anw ka jɛkulu ka kɛ cogoya dɔ la hali mouvement fitini minnu bɛ yen o financement yɛrɛ bɛ jɛkulu ka kɛsu degun saraka minnu bɛ yen ni ala ye se d'u ma min ka ca ni u mago ye o ka ca mago min bɛra i ka besoin i ka magona ko i ka balo ni sigiyɔrɔ ni i ka yɛlɛnkanfɛnw o kɔfɛ i b'a sɔrɔ i ka nafolo ɲɔgɔnna 100 wɛrɛ bɛ yen o bɛ se ka min kɛ u mɔkɛ ka sira la o balimaw dɛmɛni na silamɛya dɛmɛni na o ka se k'o kɛ kira sallallahu alaihi wa sallam a ko sahabaw ma a ko yali e ka nafolo o de ka di ye wa teri i ka tiɲɛ tabagaw ka nafolo de ka di ye nafolo in b'i balimaw bolo o de ka di ye min b'i yɛrɛ bolo o de ka di ye sahabaw ko kira sallallahu a ko bɛɛ kɔni b'i yɛrɛ ta fɛ wa a ko min yɛrɛ ta ye o ye i ye min di ala ma de n'o tɛ i bɛ ka min mara i bɛ sa k'o to o bɛ taa di tiɲɛ tabagaw ma minnu b'i tiɲɛ ta n'u ɲɛna o bɛ se ka sarakati dɔ bɔ i ye i ye hakilila minnu d'u ma o bɛ dɔ k'o la n'u ma ɲɛ foyi o t'a k'i kɔ
ambi do ka histoire men nyoro nono na histoire ka bako ko de e ba soro fa bi fatu ka soro abin na furo dogo ka da nin sara ay ninge ni abi du ko dogo ka da nin sara ay ninge ni nga fatu lengo fe do ma fa ko jo fara nga nyonya de nyonya ko fe kwante ka ke le ni e de on jalaki e bi ko jalaki yo ko dugo ke nga fami fana sara ka soro make don mi fa fana ide don le ko bi nyi ko no e re ma se ka ke o pour que make e ya don da nunu kan nu ya ke yo nyuma ngeke nga nu make e re make o donc amba ni sala ka fe ani alaka jonyuma shini abe deme fe balmaya islamiya ni mono fiyara abise ka seko minke seko angaje ka fara nyonga na ya sur aunte ko nyere ke to nyumando anga na folo fara nyonga minu ba ka to nyumando lukana kana ambla sira ambise ka ni la nyinu sabat to mina islamawiye anye kuma minu fo ambe ka fengo fenfo ambe ka tamashe defo ngania min banna o ka bonni ni nyogora keme ni ye kala nyoro kele mbla malikono an do so kele an deme so kele ye nyumange nga hakila min banna to doronyo hakila min banna ala ko ode bugun ko chaya jamana fan shite ko fantan bi sore ko atise ka wuli ka se o yoro ndola grema kata ka hakim amina ko foy ko deme min nana ka ka to so jamana fambe jamana shegi fambe ala ka bugun ka chaya ka sislama jamana bela jelema markazi ka laɲini fanba o ye nin ye bɛɛ k'o faamuya ɲɔgɔn dɔn sinji tugu ɲɔgɔn nafa dɛmɛ ka kunfiya kɛlɛ an mɔkɛ sira min ta ala sira ye ka mɔgɔw sama ka na diinɛ in na ka diinɛ nege don mɔgɔw la minnu b'a kɔnɔ k'olu dɛmɛ an k'a doni ta k'a da an kan na k'a nafa di ala ka jɔnw ma an bɛ ka lɛhɛrɛ wallahi a ye nin baara in de kɛ an bɛ ka nin baara in de yira nga fɛn ɲuman si tɛ yen k'i b'a daminɛ k'a bɛ se ka kɛ jisumalen ye bolo i bɛ se k'a min tɛ o tɛ yen lawla almashaqqatu saada annasu kulluhum ni gɛlɛya tɛ bɛɛ tun bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye nga bɛɛ tɛ se ka k'a yɛrɛ sabu gɛlɛya min b'a kɔn bɛɛ tɛ se k'o kun wa man talaba al-huda sahira al-layali ni gɛlɛya tɛ bɛɛ tun bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye nga bɛɛ tɛ se ka k'a ye sabu bɛɛ tɛ se ka gɛlɛya kun ɲɛmɔgɔya n b'a fɛ ka ala ka jɔnw nafa mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min yɛrɛ bɛ degun sɔrɔ o ye e de i ma kira sallallahu alaihi wasallam kira waati min ni a tun ma ciya daminɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman don mɔgɔkaw bɛ k'a ma ko innahu ghulamun salih huwa muhammadun al-amin o waati mɔgɔkaw bɛɛ tun b'a fɛ mɔgɔkaw bɛɛ tun b'a fɛ nka don min na k'a bɛ dilanli kɛ mɔgɔkaw nin man ɲi a y'o to yen nin ye wajibi an ka jɛ k'o kɛ u ye fɛn bɛɛ fɔ k'a da kan dɔw ko sahir dɔw ko kadhab dɔw ko majnun dɔw ko sha'ir donc o de kosɔn ko mɔgɔw annas yuhibbuna as-salih wa yakrahuna al-muslih mɔgɔ ɲuman ka di bɛɛ ye i ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔ ma i tɛ mɔgɔ ta ka bɔ a ka dɔngɔya ko kan e kɔni i yɛrɛ ka ɲi k'i t'a fɔ maa si ka ɲuman kɛ i t'a fɔ maa si ka juguman to yen mɔgɔ b'o fɛ yen hali kafiru i tɛ fɛn k'u la i t'u sama ka bɔ fɛn na o tɛ fɛn k'i la o nka n'i kɛra dilanlikɛla ye mɔgɔw a ye nin to yen a ye nin to yen a ye nin kɛ a ye nin kɛ i ye baara sɔrɔ dɛ wa i b'i jɔ k'o de mun i ma ye nabi sena lɔkman ala nabi alayhi salatu wasalam waati a ko n bɛ ka kuma a den ye a ko ya bunay aqimi as-salah wa amur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur ne salijo mɔgɔw yamaruya ni ɲuman ye i k'u bali ka bɔ juguman ma n'i ye nin saba kɛ mun bɛ yen wasbir 'ala ma asabak min b'i sɔrɔ sababu kan dɛ sabu i tɛ nin kɔni sira ta fewu ni fɛn min bɛ to foyi ma minnu bɛ se ka ko in nɛgɛ bɔ i la ɛ bi fana n'a fɔra ko mɔgɔ ma k'i sabali min ka go ye dɛ i bɛ sabali o de kan idan an bɛ sira min kan mɔgɔw kɔni k'a bila u kun na kuma jugu fɔ tɛgɛrɛlimani o n'a ɲɔgɔnnaw o t'an sɛgɛn o t'an sɛgɛn fiyewu o bɛ dɔ de fara an ka cɛsiri kan mɛ an tɛ kɔrɔtɔ dɛ waati o yɛrɛ ye dɛmɛnikɛbaga ɲuman dɔ de ye a bɛ n'a fɔ o waati yɛrɛ surunyana an bɛ kuma surunya ta an bɛ dugawu kɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ dugu ye an bɛ dugawu kɛ sigida ye an bɛ dugawu kɛ jamana in fana ye jamana in ala ye ɲɛmɔgɔ denmisɛn hakilimɔgɔ minnu bila ɲɛ ala k'u dɛmɛ ala ka u tanga ka bɔ o juguw ka fɛɛrɛ juguw ma
jamanadenw ala ka u kolo u ye hɛrɛ sira kan n ye masakɛ tɔw bɛɛ lajɛlen ala k'u bɛɛ kolo k'u di an ka masakɛ ninnu ma ka u don an ka masakɛw donda fɛ cogoya min ka di ye o ka bɛn o kan cogoya min ka gɔnw ye o ka bɛn ko o to yen an b'o ɲini ala fɛ ni kira ba ye nafa sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni y'aw balimakɛ kuma kan ye Isa Ahmad Khamsar al-Bakri al-Markaz al-Bakri o président kuma kan don mais ka kɔni waatinin ye an tun ye wagalakaw ɲini kuma ra a y'a sɔrɔ u tun tɛ masurunyana an bɛna kuma sɛmɛ olu ma u ka dakuruɲa fila fɔ an ye min fɔ kuma daminɛ na silamɛkaw ni wagalakaw an y'a daminɛ kabiri an ka dugu fɔlɔ la hali bi a bɛ ɲɔgɔn fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. sababuyaw don olu yafa ɲini jama fɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an sigira sigi mun na ala ka kun cɛ hɛrɛ la an na kun ye mun ye ala k'a ɲɛ an bolo ala ye faraɲɔgɔngali mun kɛ k'a kɛ hɛrɛ ye an ma k'a tabira fo ka taa se don ma ni laɲini bi sɔrɔ ala k'an bɛ sababu ma an bɛ sarakakaw fo k'olu dan na ani jama fɛn fɛn bɛ yen an b'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa komi kuma nafama bɛɛ fɔra k'a ban o de la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ala k'an bɛ sababu ma ala ka sigi wɛrɛ jira an na hɛrɛ la salamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. A y'an ka ɲɛma ka kumakanw mɛn. Arayisu ko dugutigi alimami k'a fara ɲɛma o ɲɛma bɛɛ yan perefe meri kin kuntigi silakunankan n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ k'a b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn. I bɛ maa caman wele a tigi t'i lamina dɛ. I b'a fɔ i bɛna maa cɛman fɛ n'i nana i tɛ maa sɔrɔ maa hakɛ min bɛ ɲɔgɔn kan ni ala ko ni sinjiya tɛ ninnu tɛ sigi ne k'a sɔrɔ i ma wuli depuis an sigira maa kelen ma kuma maa kelen ma wuli ka bɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ la o b'a jira de ko a ka di barawulikaw ye awa barakoli a n'a nɔ kan dugu 15 minnu nana ni minnu mana ko a ka foli bɛ bɛɛ ye Gambia minnu bɛ yan ani minnu mana an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn maa min bilala Gambi ɲɛma o ye Ramadan ye ale yɛrɛ de y'a fɔ a sigilen filɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Usumana ale min bɔra Senegali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Jaraka minnu nana Keremisika minnu nana mɔgɔ o mɔgɔ nana an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a jira depuis an nana foyi ma dɛsɛ an na foyi ma dɛsɛ an na fɛn fɛn kan ka di n'i ye maa ye n'a tigi ka di ye i kan ka fɛn fɛn kɛ barawulikaw y'a bɛɛ kɛ an ɲɛ an b'u tanu k'u waleɲuman dɔn salli ala Muhammadu min ɲininen b'an fɛ ni sali fana salila a Qur'ana kalan bɛ kɛ duwawu bɛ kɛ minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan silami bɛɛ silakunanka bɛɛ jamana 7 ye maa maa bɛ o bɛɛ la duwawu a bɛ fɛn ɲɛ bɛɛ ye ni ala sɔnna ma salli ala Muhammad. Maintenant an bɔra kɛnɛ in na ka sɔrɔ an ma foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ dɔw la a bɛ k'an ma gasi belebele an bɛ baara in na commission maaw bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan commission fɛn sigi a bɛɛ y'a jeni yɔrɔ fɛ mais baara in sera yɔrɔ dɔ ma an tun bɛ kana siran jamakunbɛ a ma nɔgɔn baara o baara n'i y'a daminɛ k'i jilaja i ka a laban o laban ni hakili ɲuman ala k'o di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta parce que a sera yɔrɔ ma don dɔ la tiɲɛni yɛrɛ la ni dɔ kun ma jɔ baara in a kumaleya kun man di n'o y'an kɔrɔkɛ ni dɔw dɔgɔkɛ dɔ ni dɔw dɛ n'o ye Nbali Sila ye Nbali Tijani Sila a kan ka fo kɛrɛnkɛrɛnnenya foli ti kɛ kan ka don ɲamakalaw da an yɛrɛ kɔnɔ an k'a fɔ a kan ka fo o jija kɔfɛ mun dar'o kan tuguni an balimamusow an'an balakaw bi kɛnɛ kan yan kuma caman kɛra comme ninnu kɛra baara in kɔnɔna na ala de y'a seerew ye a tɛ se ni kɛra mais an balakaw fana bɛ jɔyɔrɔ ta yɔrɔ min kɛra n'an bɔra kɛnɛ in kan ka sɔrɔ an b'u ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana lase ala bɛ jigin an na donc ka bɛɛ lajɛlen fo parce que maa ma y'i sen don baara in na baara k'a daminɛ a daminɛ fo bi fɛn min y'a wuli ka jɔw ye fɛn min y'a farikolo taliw ye dugu jamaw na ka na se kɛnɛ in kan an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ala ka bɛɛ sara ni ŋaniya ye an tɛ se ka bɔ fiyewu n'an ma ɲafa ɲini kɛ bɛɛ fɛ ni fili minnu yɛrɛ kuma in kɔnɔna na walahi cɛkɔrɔbaw ka fili tɛ
ne de ka fili don donc yafa ɲini bɛɛ fɛ ka tɔgɔ ala sala mahamadu merci bien an balakaw an tɛ se ka pan nɔ mun fɔ ko k'u bɛ ci dɔ fɔ ko ci dɔ donna a la k'a fɔ fɛn min ye an ka jamanamuso ye an bɛ a ɲini aw bɛɛ fɛ an ka jɛ k'o fana lamɛn ka tɔgɔ ala sala mahamadu. jeli ye ne wuli k'an jɔ n t'a si la de ye ne wuli k'an jɔ ko ne k'a bɛnkɛ fo n'o ye kadiri ye a bɛ Gambi ko de ye ko in sinsin ale t'a la o ni Fatumata Ameriki ko ka foli k'u bɛɛ ye ko k'u waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko ka kalakɛ dugutigi fo a n'a denw ko k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ko bɛɛ y'ale t'a dɛmɛ nin ko in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen ale yɛrɛ balimakɛw bi yan n'o ye Mamba Sila ye ani Mamu Ba u n'u denw ani Maboli Sila ani dugutigi denw k'u bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan ko ka foli s'u ma ko k'u waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen ale dɔgɔmuso n'o ye Makase Sila ye ani Maɲagale Sila ko k'u bɛɛ lajɛlen fo ko k'u waleɲuman dɔn ale baw a ba minnu nana a nɔfɛ ko k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ y'ale t'a dɛmɛ k'a b'u fo ko k'u barikada ko ala k'u sara ko ala k'a ɲɔgɔn bɛɛ k'ala ka barika don ni jama in na k'ala ka barika don ni jama in na a ko a ye 400 di jeliba k'e 200 an yɛrɛ ka kalakɛ 200 jeliba 200 ko k'a d'aw ma n t'a sira ko ten k'a balimaw janfa don fo y'a fɔ Ameriki fo y'a fɔ Gambi fo k'a den fo n'o ye Sila yɛrɛ n'a fatigi ye. Jama jeliba nin de Fatumata Kulle ye a maraka ye ko Fatumata Jɛma a ko a bɛ dugutigi fo a bɛ alimamuw fo a b'a kɔrɔkɛw fo a b'a kɔrɔmusow fana fo n'i y'a mɛn jɔn kunna di i b'a fɔ ala ni sababu ɲuman olu ye musow de n'i ye musow ka nɔ yɔrɔ a bɔra nin na a sababu ye cɛw de u kɔrɔkɛw ani dɔgɔninw ani fa olu de kɛra sababu ye k'olu kɔrɔta olu de kɛra sababu ye ka ko in ta sanfɛ k'olu ta sanfɛ olu ka ye u tɔgɔ ka ye a sababu ye cɛw de i m'a mɛn tali la ko muso ɲagalen b'a ko a cɛ de farinya ta a ko a bɛ jama fɔ k'a waleɲuman dɔn ale nɛ man di komi anw cogo ale tɛ se jama kuma la salli ala Muhammad. والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مفردي الشيء جبنا ما جامع جبنا كون جوندو جامع دو جوندو جامع أزمان كمودو بيقول الحمد لله نبني سجا جماعي mungkin ini rumah mengkorong yang lebih ada nisada koi tadi ni abala minta ni ni wasa koi dari kami tahu nana kana baru panyana ya bismillah jara sillah kamu tinggal sillah cintara jara amena ada kata kamu tinggal amena ada lebih ansengan sih Mana dah? Bon, ni bi, kokura cai, korlenu. Jara sila, adone tu. Kamu tinggal sila, adone tu. Mungkin antuk apa? Kamu kau fikir ni mulu lah. Mat damai, ni damai debil lah ada. Ni damai dong. Abi ke konuai. Mana sila cincin ni ada. Gondi. Ni gondoro, ni dora soro, we kanamai. Joni bi, alnana bi, dubja bi, ala ka tondo. Ngande, sila biro minne masero umajara. متشكل الأربعة عمر عبد خمسة على فنان دامة حافظ له عالم له مقدم له دوتي له واجب كلنا أول ما دون مية في المعدي لله يقول فرا كلام بمنا فكبروا ما فيها كنيس يا بكلا جنجني هجري كالنفط في الحجر وفرا أول ما قربا
na ga kira ko wati magoro kundo be kun de juge mo kalna bi dem jabi buli kabu denye gani buli ga shama magoro ni ma bla ni ya gen ni ma dabale ko kwara wallahi jamba wa andone dunye an kana ji أبلغ بارم دوني والله على كاسندي على كاسبتي على كاكراوي لك كم مقامي لكن هيك مخبي لك كم مقابله لكن هيك مقبول أني سو جالا فوني كا أي كورفم من بو أبدو نهاك لا فاملي ولا نيني وتارو نيني إن فاش ندجي أجنون كيكا بشرة ده كلامي وعندنا كلامي awa sila an jangana an bɔra sila la an mɔkɛ tungara ye an mɔkɛ fa sila ye an ba sinamuso a bɛɛ bɔra sila la an donna min ye aw k'an jija sabali ani bɛn o de ɲɔgɔn t'a la n'an bɛnna ko caman bi ɲɛ dɛ n'an ma bɛn a ma ɲi dɛ inshallah mɔgɔ ma nana yan an bɛ foli kɛ su bɛɛ ma min bɔra yɔrɔ o yɔrɔ kalakɛ y'an faso ye o kalaga fatori an ga dubi kalaga halsa abe minum biya abe wallahi dama silla ibrahim silla an mo kana singe kelebi allahu akbar mo so bane an mo kana na akwarka no fa kasiya ata mi ay kala ndi akada wallahi na bulo tay na bulo ko yem masiri فانت لن نقول ده قفن بفعل سنة الدنيا مين بو بسنة وعلى سماعي نعم مو من أنا بقول كذا إن شاء الله ونحن هلا بس هلا مين فورا كان نانكلولا أنت سمو كابني أنك باركة يا رب نقول مولفو إن شاء الله ولكن هذه فما من بيا أنك فهم أنك بهرس أو جبنا وبنا منوبة أو دنيا نما جينو لا سكتالا نانيا دو ودي نوندا سكتالا نكون ميسو كافاي كما دوني ميسو كذا كلوكا على سبب أبو يبا الله سلم سلم هذه إلى صلاة المستقيم وعلى آله حق قدره المعلوم لله ما في السماوات وما في الأرض وأن كل ما سألتكم وتسألون حاسبوا به الله ويغفر لمن يشاء ويعظم من شاء الله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد ورسله وقالوا سمعنا وأطعنا وغفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعلى مكتبها ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم. الله بارك الله فينا كلنا ويا بيجي سياسة. ما فيك تدعو كلام. أكاد ما قاعد لك أمينة منه. أي ربي أنا بقول أنا جمنا بيه. كيف جمنا كنا على بانيونا. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاعا وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالواء ظفرا وبالعين علما وبالعين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة لله رب العالمين. دوبك الإسلام أي فاتية من أمر وجاب يرولا الله بسم الله.
وصلى الله وسلم على رسول الله وآله وصحبه الحمد لله. فاتحة من ولله لا بالنعم كل جماهير صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر